Bon, ne ye Hamidou Traoré. Bon, ne sigilen don Faransi. Je suis haut fonctionnaire là-bas et en même temps président d'honneur, Maliyɛnw ka président d'honneur n'o ye Habib Sylla ye. N nana Habib Sylla tɔgɔ la pour que vraiment ka na obsèque nin ka na participer a la. Bon, ATT ye mɔgɔba mun ye, vraiment mun kɛra a n'o ka kan. Ne bɛ ATT dɔn a ka ca ni san 40 ye. N teri don, dakawuli teri don. Hali a bɛna Mali la, ka bɔ Faransi ka na Mali la, n'a nana Kurita, ne de y'a ta ka taa n'a ye aéroport la. C'est vrai que dakawuli teri don. Vraiment a ye jamana baara. An kan k'a fo ka waleɲuman dɔn ka ba k'a ye. ATT ko caman kɛ Mali la dɛ. N'i ye logements sociaux ta, n'i ye siraw lajɛ, n'i ye hôpitaux lajɛ, n'i ye usines lajɛ, hali pension, mɔgɔkɔrɔbaw ka pension tun bɛ sara kalo 3 kalo 3, ATT y'a yɛlɛma, a y'a kɛ kalo 1 ye. Césarienne ninnu, vraiment a bɛɛ tɛ se ka fɔ ka ban, bɛɛ tɛ se ka fɔ ka ban. Vraiment an kɔni an bɛ dugawu de k'a ye, Ala ka a hinɛ, Ala ka a accueillir a ka paradis fana la, inchallah. Merci.